calcule que dans la région sahélienne, donc y compris le Tchad, mais aussi et surtout le Burkina. Ako ambe domina iko biya kollo ka jugu kosebe ni wati na Burkina jamana de kan Filippo Grande ne aleye dunia kele atomba ka buru fara min jambe kelenye bullaw ka tabulu la dunia gunka ne abe wile nazaraka na ko Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés HCR u nyemoro ba ka fola akatama sinfe alamsaduna Tchad jamana kan juin kalo temene nuna dunia kele atomba ka buru fara min jambe kelenye bullaw ka tabulu la dunia gunka HCR tunye a 70 ya ka fo ko Saheli jamana ublalendo kelenye bullaw ka taninga sigi kotige bali gele ya badi konnana ko ambe wati mina iko sisan akachani mo million nani jateye be blalendo u senfesraw kan Sahel jamana duru konnana ko wa ko Mali ani Burkina jamana de ta ka jukun kosebe nin tabolo nunu sababu ya ubora kulu marfatiku ka dansogo wali ya ublalu la faso jama kulu ka u ka sigidawla nabe u jagoya u ka boli ka u sigiro bla ka u kunda duba konnaw kan Filippo Grande ka fola aye afara kan ka fo ko anive jamana munun konnala o furuba fanga tintilendo kosebe lakana tabolo baraw de ka ne rasu kateme ko ka soro abara nunu ni soro ani faso jama ka magunye ladun mafɛnw lablali uye u ka sigidaw konnana de betagani ɲɔgɔn ye kono bara fila ma kɛ ɲɔgɔn fɛ ko akunya atina nɔgɔya cogoya si Filippo Grande ye ayira ani AFP kunnafoni dibagaw mɔgɔw ka masala kɔnɔna na ka fɔ ko ne nin tabolo nunu mana fara ɲɔgɔn kan ka olu bila sen kan awa ko de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dansago kɛbagaw ka waleyaw lafɛgɛya dɔɔni ka bɔ faso jamaw kan a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw gɛlɛyaw fɛnɛ sen bɛ tabolo nunu juguyali la ka tɛmɛ ni hakilina wɛrɛw ye Faransi jamana ko kanko ana u ka finitigiw ka kotigiw be tamala Niger jamana kan bi juma ina u ka tama kunde ye kata hakilina jagabɔ kɛ Faransi ani Niger cɛla baaraw siraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la kan kata sɔrɔ ani lakanaw ne sɔrɔdasiw ka dɛmɛli tabolow kan waati la Faransi jamana be kan ka siraw kuraw hakilinaw jagabɔ kɛ u ka baara tabolow kan ni farafina jamanaw ye an bɛ yan yaasa ka Faransi ka layidukanw a ye minnu da Niger jamanaw ye ka taa dɛmɛ sira kan ani jatigɛ walew kɛlɛliw la sinsin Catherine Colonna Faransi kokanko kotigi ka fola kunnafoni sɛnsɛ kɛnɛ dɔ kɔnɔ laseli kɛbagaw ye a yira k'a fɔ ko ani Faransi sɔrɔdasiw ka kotigi Sébastien Lecornu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ka fara Niger taw Hassoumi Massoudou ani Alkassoum Indatu awa kɛnɛ sigira u ni Niger jamanakuntigi Mohamed Bazoum ka kumaɲɔgɔnya kɔnɔna Hassoumi Massoudou y'a yira ka kumakanw na k'a fɔ ko n'u ma se ka ɲɛ sɔrɔ jamana ɲɛtaw baaraw la awa k'u tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ dansago kɛbagaw kɛlɛliw la u ka sigidaw kɔnɔna na. Même la Mauritanie, on a à peu près 3 millions de personnes qui sont soit déplacées, soit réfugiées. C'est beaucoup.